Nin ye an ka podcast sendaɲɛko 76nan ye min bɛ lase Banɛma Sogoba ani Nataniyali Danbele fɛ. Bi arabadon avril kalo tile 9 san 2025 an ka verset kalanta bɛ bɔ Filipekaw la. Filipekaw kitabu sura 3 a verset 10 ka se 11 ma. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ye ko ne bɛ min ɲini o filɛ nin ye, ka Krista ni a kunuli sebaya dɔn, ka ne niyɔrɔ ta a tɔɔrɔkow la ka kɛ a bɔɲɔgɔnko ye a saya la. 11 walisa cogo o cogo ne fana ka se ka kunu ka bɔ sow cɛma. Tiden Paul bɛ danaya jɔsenba dɔ walawala an ye nin yɔrɔ la. Ka Krista dɔn, a ka nɔɔrɔ kɔnɔna na o dama tɛ, nka ani a ka tɔɔrɔ kɔnɔna na. Ani Yesu Krista ka jɛɲɔgɔnya o bɛ tɛmɛ dɔnniya gansan dɔrɔn kan, nka a bɛ min ɲini an fɛ o de ye yɛlɛmali sɛbɛ de ye. Ɲɛnamaya o min bɛ yɛlɛma ka kɛ i n'a fɔ Krista yɛrɛ ka ɲɛnamaya. Ni an bɛ o jɛɲɔgɔnya de kɛ ka an niyɔrɔ ta Krista ka tɔɔrɔ ni a ka kununi la, an ka danaya o waati la a bɛ yɛlɛ ka se kundama ma min bɛ an labɛn ka don ɲɛnamaya banbali kɔnɔna na. Ka Krista ɲini o ye ka sɔn ka taama Krista sennɔ la hali waati gɛlɛnw waati la, ni jigiya ye ko Krista ka kunuli ye an ka tiɲɛ ye. An ka delili kɛ walasa ka jɛɲɔgɔnya sɛbɛ ani jɛɲɔgɔnya min ka dun kosɛbɛ an ka o sɔrɔ ni matigi ye, walisa an ka ɲɛnamaya olu ka Krista ka sebaya ani a ka nɛɛma o jira. Jijali ye nin ko don o don o ka i sama ka gɛrɛ, ka i dusukun k'o gɛrɛ Krista la. Kana siran kɔrɔbɔliw ɲɛ, kana siran lafililiw ɲɛ, bawo olu bɛ i nɔɔrɔ labɛn ni Krista ye. Nin laseli kɛra ka bɔ Delivré par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni dɔnkili ye.